Bali actually flight ma bela gele nyamma mo la gele ka fo an wonde ka en la no wasina bari ayela ka fo mal mar ko nali parti sari president ko ali intervila ka en mo wakati ni na wonde no abole ma fe ko fanga tikna mo ko bala ko ka diga shi ka ko na fa sari ma kile ko mega no am dan jo ton fa fondum dan so na Aí, bom, aí, vamos se ba ora na ba ai e ba sa ga pari na Ala cogo tɛmɛna e balimamuso ni ɲankuma i tɔgɔ ni jamu ni bɛ bɔ min i bɛ kan ɛn na bi a sababu ye mun ma e kana la lisa che fa ga jo so honorable yɛrɛ k'a ma se yan fɔlɔ i bɛ se ka mun de fɔ o la na ke na fo la bule na nyabe ideologie ni bɛɛ b'a dɔn ni mɔgɔ de kun min delila ka sɔrɔ mana ko la an bɛ se ka sɔrɔ mɔgɔ min don an ma deli ka ye mana ko la an ma yi ko la mali ka fa mali kɔnɔ fa kɔnɔ ne b'a dɔn mɔgɔ n'a ɲɛ bɛ ne la a ka to ka conviction kɔ et puis a ka ban ni n'o ye aw ye anw fana b'a ye merci James kɔrɔfɔ ɲɛ non i jɔ yen nɔ an ni min tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la
Toi, nous, il y a une manifestation là. D'habitude, n'o mɔgɔ welela kan na an b'a sɔrɔ u kɔnibagaw ani u accompagnebagaw b'u accompagne fɔ kan na mais bi an y'a ye o tɛ tan cogo la bi kan yɛrɛ ta accepté mɔgɔw kun jɔlen don yɔrɔ min na u y'a essayé ka mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn kan e bɛ se ka mun fɔ o fana na. Makan laban ani foli kan laban.
angana se ka kuma se ka dan sigi kɛ wale o welewele ninnu tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ jumɛn fɔ o de an bɛ foli di mɔgɔw de ma minnu ye docteur Umaru Mariko minnu ye a dɛmɛ nin ko in na kabila depuis nin ko in daminɛ an y'a ye les anciens de l'AEM déclaration ye k'a fɔ k'u bɛ Umaru Mariko kɔ u b'a fɔ bi u b'a fɔ sini u b'a fɔ ɲɛna sabula baara min kɛra n'o ye premier ministre ka vocal min bɔra baara min kɛra maliyɛnden bɛɛ lajɛlen y'i yɛrɛ ye k'a fɔ ko minnu bɛ démocratie kɛlɛ ka fɔ ko dɔgɔyama kana k'u sɛgɛrɛ déclaration ye k'a fɔ k'u b'a fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ an ɲɛ bɛ an fa de yan PPR n'o ye Jigiba Keyita bɛɛ lajɛlen b'a kalama u ye wulikajɔ min kɛ Mali kɔnɔ yan nɔ démocratie nali la u ye kobaw de kɛ a fana bɛ yan bi ka na a yira ani docteur Mamadu bɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ mɔgɔ caman ye solidarité envoyé ma k'a fɔ mun na an bɛ ɲɔgɔn fɛ ni kɛlɛ hali n'a caman tɛ se ka kɛlɛ sɔrɔ bi donc an bɛ min fɔ o de ka foli ka bon mɔgɔw sɛgɛrɛ k'u fo la lutte continue et la victoire est certaine. Merci, gentil. I bɛ se k'i nakun fɔ an ye k'an ye da la bi. An ka président n'o ye Sadi président Umar Mariko mankanw kuma da ale de interpellé don yan sɔgɔmada in na o de y'an seko yan walasa ka se ka n'an ka soutien d'a ma moralement kuma ko foyi kama bala o tɛ foyi tɛ gɛrɛgɛrɛ foyi tɛ a bɔra ka na an ka président Bon an nana an ye jateminɛli kɛ k'a fɔ fanga tigilamɔgɔw tun b'a la ka maaw mabɔ kaɲɛ kɔni da la e kɔni ka faamuya ye mun ye o ko la. o ko tun ye laɲini kɛ f'an ka bɔ nin yɔrɔ da la k'a fɔ an ye ka directeur ba yɛrɛ de bɔra ka kuma k'a fɔ ko basi foyi tɛ yen k'a fɔ ko an ka bɔ an ka yɔrɔ an ka mabɔw la dɔɔnin parce que ko na baaraw de la k'u bɛ ka sira jama kana caya wasa ko wɛrɛ ka bɔ an ni ɲaramu cɛ an y'a ka kuma jaabi minɛ k'a ye mabɔ donc an fana y'an mabɔ ka n'an jɔ ko yan wasa an bɛ se k'an ka an jɔ yan k'an ka président kɔnɔ o y'an ka tila la ka bila ka sɔrɔ an kɔni jɔlen bɛ yan ka kɔnɔ an ma na foyi la kabakuru t'an bolo t'an bolo foyi t'an bolo mɔgɔ tɛ ka mɔgɔ nɛgɛ an bɛɛ kɔni jɔlen bɛ yan an ka président ka nouvelle de kɔnɔ Ni wagati min na an ka kɛ k'a fɔ i n'a fɔ président yɛrɛ ɲɛ b'e la e bɛ se ka message jumɛn de lase a ma. ne bɛ se ka message min di président ma dɔrɔn an ka hakili sigi sabu an y'a dɔn cɛ min jamana ta t'a fɛ ale de ta bɛ jamana fɛ cɛ min y'a di jamana ma walasa jamana bɛ se ka se a fɛ cɛ min ma nkalon tigɛ fasodenw ye cɛ min ma nkalon tigɛ a yɛrɛ ye a ma nkalon tigɛ furuɲɔgɔn ye o cɛ de donc k'a ka hakili sigi k'a fɔ a bilala cɛ minnu ɲɛ a bilala muso minnu ɲɛ a bilala denmisɛnninw ɲɛ n'o ye fantanw ni faamaw ye an m'a fɔ bi an m'a fɔ sini a mana fɔ foyi yan fasoden bɛɛ mako bɛ bɛn ani keleya de la a ka hakili sigi k'a fɔ anw bɛ yan an m'a fɔ an m'an ka dalima an ka kiri tigilamɔgɔw fana na an ka an ka dugutigilakaw la u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen fo. Bonjour. I bɛ se k'i présenter an filɛ jama la. Mali Actu. Mali Actu. I tɔgɔ ni jamu. Jigiba Keyita PPR. Jigiba y'a ye k'a fɔ parti Sadi maa jɛkulu caman kɔni jɔlen bɛ k'an da la bi e bɛ se k'i nakun fɔ an ye. Bon ne ye Mariko terikɛ de ye. An lycéen kabini lycée Bari la 1977-78 an bɛ kɛlɛ la ɲɔgɔn fɛ donc c'est mon compagnon de vie donc n y'a mɛn k'a wele n t'a wele kun dɔ fɔlɔ o minɛ a k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn fɛ anw de ye kɛlɛ kɛ ka UDPM kɛlɛ kɛ UNGM kɛlɛ ani Choguel ninnu donc an y'o kɛlɛ kɛ an de démocratie kɛlɛ kɛ ka na donc bi n'a fɔra k'a wele an t'a wele kun dɔn a kana k'a fɔ kun an bɛ ɲɔgɔn fɛ bi fana an bɛ ɲɔgɔn fɛ. E yɛrɛ nalen ni sisan cɛ i ye jateminɛ jumɛn de kɛ a ko kan. E nalen ni sisan cɛ i ye jateminɛ jumɛn de kɛ a ko kan. Bon n y'a ye k'a fɔ a ka tɔndenw caman bɔra ani a kɛlɛkɛɲɔgɔn kɔrɔ dɔ a ye mɔgɔw olu fana bɛ yan minnu tɛ parti la mɛ u taamaɲɔgɔnw n y'olu ye u bɛɛ mobilisé don k'a fɔ ko Mariko kungo y'u kungo de ye o ye n fana sewa kosɛbɛ. Merci.
Quelle distance? C'est bon? Derrière. Non, non, pas John na micro ne. Oh, micro. N'a di mɔgɔ kelen ma. Après là, on va laisser la lancer. Oui, on peut aller. Vous allez commencer par vous présenter. Salam alaikum. Je suis Mohamed Abdelkarim. Je suis le secrétaire de la partie syndicale de la remercier tous les camarades qui sont les camarades du parti syndicale, les camarades du parti famille, les camarades des associations qui sont venus ce matin devant des enfants du matin soutenir les camarades qui ont été interpellés ce matin dans un sursaut patriotique. Et nous demandons de toutes les manières à tous les Africains, à tous les combattants, ceux qui sont de faire des réconciliations entre nous, de rester très mobilisés, très vigilants et de défendre les acquis démocratiques. Cette interpellation est dans ce cadre. C'est pour essayer de ramener le pays aux années 1991, aux années noires de la répression, de la dictature militaire. Et nous, nous sommes pas nous faire taire, ne pas faire taire le peuple malien. Ça fait 20 ans que nous avons eu la démocratie. On n'a pas été donné cadeau. Il y a 247 morts, peut-être plus. Ce qui est lié aujourd'hui, c'est ce combat-là. C'est martyr qu'on veut faire oublier. C'est cette lutte qu'on veut faire oublier. Et ça, nous n'accepterons pas parce que la plupart des partis sont encore là. Dieu merci. Ils sont Dieu pour cela. Et leurs héritiers aussi sont là. Donc la lutte pour la démocratie, elle est constante, elle est pérenne. Chaque fois que nous allons reculer, l'ennemi va avancer. Donc nous devons au contraire avancer. Donc c'est ce que nous sommes peuple malien, nos camarades. Donc tout le monde reste mobilisé parce que ce qui se joue aujourd'hui, soit c'est notre pays avance, soit on. Donc si on fait taire tout ce qui ose s'exprimer, c'est un problème. Alors qu'on permet à d'autres de lire l'histoire, de réviser l'histoire. Il ne faut pas accepter ce révisionnisme et cette marche sans arrêt. C'est pourquoi nous sommes là. Nous remercions tous les camarades qui sont là, toute la jeunesse du parti Stadi, mais aussi d'autres jeunesse et les militants de Radio Kaira sont également dans ce combat avec nous. Parce que non seulement le président m'a été interpellé, mais les camarades Aboubakar et Chamara sont également interpellés. Ça, c'est vraiment des libertés aussi de la presse qui sont liées. Ça, vraiment, je pense que le gouvernement actuel a d'autres choses à faire. Le gouvernement actuel est la responsable de la transition. Je pense qu'ils ont du boulot. Ils ont un autre boulot plus important. Et c'est ça qu'on demande. Ceux qui répondent aux exigences, aux aspirations, aux souffrances du peuple, au lieu de se mettre à arrêter les leaders, à les
tu me dis, elle est menacée de poursuivre à la fin. Donc, vraiment, notre appel, c'est de demander à la transition de se mettre au boulot. Nous voulons des résultats. Nous voulons des choses qu'on touche, qu'on voit, que le peuple sent. Et non intimider les leaders, les responsables. Ça, c'est vraiment une autre époque. Je pense que le Mali et les Maliens, nous allons tous nous battre et vaincre pour ne plus revenir à la dictature de 1900. Aywa an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo waati la an bɛ foli kɛ bamanankan bɛɛ mɛn jamanaw bɛɛ an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen bi an bɛ ka ye masaya la sabula ka d'a kan wele bilala baarakɛlaw ka kɛlɛ ɲɛkun minɛbaga foroba matarafaba ɲɛ kofɔrɔmadonbaga bingali taara ka mɔgɔ mɔgɔ sɛgɛrɛ jamana in kɔnɔ ni jamana ko kan a ma kɛ cɛ minnu bɔ wele bilali dɔw ma wele bilala dɔkitɛri umaru mariku ma ani abubakar kamara wele bilal'u ma kun min kama an bɛ se k'o kun jɛlen sɔrɔ fɛsɛfɛsɛliya la ni bɔra mɛ an bɛ min dɔn o ye k'a fɔ mankan minnu n'u fɔra réseaux sociaux kan kuma a bɛ na fɔ a b'o de kan an bɛ fɛn saba fɔ malidenw ɲɛna fɔlɔ ye jumɛn ye vocal minnu ni a kuma bɛ fɔ vocal min a cira privé de kɔnɔ kelen o kɔrɔ ko conversation privée de l'éducation publique tɛ filanan ye mun ye an bɛ maliyɛn bɛɛ ɲɛna parce que a donna mɔgɔw hakili la an bɛ baara min na bi baara de bɛ ka kɛ walasa ka kunnafoni su hakili ɲagami hakili tunɔmi o ɲɔ ɲa jamana kɔnɔ dɔw y'a don mɔgɔw hakili la fan bɛɛ fɛ ko dɔkitɛri umaru mariku ale min ye jogo ɲumanya ale ni kilennenya ani danbetigiya misali caman yira n na u y'a don mɔgɔw hakili la k'a fɔ k'ale nɛni de ta ka fanga sɛgɛrɛ a delila ka bilen ka tɛmɛ nin kan an ma dɔkitɛri umaru mariku ka nɛni kan mɛn an ma nɛni ta ka fanga sɛgɛrɛ a ma mɔgɔ si nɛni umaru ladamu min b'a la taabolo min b'a la a t'a to a bɛ mɔgɔ nɛni mɔgɔw ka a lamɛn u k'a faamuya u yɛrɛ ye vocal ni an b'a fɔ maliyɛnw ɲɛna kuma fila de taara k'a tugu ɲɔgɔn na n'i y'a daminɛ lajɛ umaru bɛ yɛlɛ kan fanga min b'a la ale ni laban kan fanga min b'a la kelen tɛ i b'a faamuya ko a ma kɛ ɲɔgɔn fɛ filanan ye mun ye mun b'a kɔnɔ bɛɛ k'a faamuya mun b'a kɔnɔ umaru mariku bɛ yɛlɛ dɔw b'a fɔ k'a fɔ ko umaru mariku ko a ye nɛni kɛ ko parce que ko a ye a ka kuma kɔnɔ nɛni min bɔra ko nɛni k'o talen don k'o ɲɛsin mɔgɔ dɔ ma u k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ umaru mariku ka kumakan kɔnɔna la ni nɛni n'a talen don k'a ɲɛsin mɔgɔ min ma u k'o tɔgɔ bɔ kuma in kɔnɔ ka f'a ɲɛna a tɛ yen e min bɛna lamɛn e cɛ ani e muso i dusu kasilen walima i nisɔndiyalen don kuma porokotelen kuma dɔ b'i da kɔnɔ k'i to kuma kɔnɔna la k'a sɔrɔ i ma a fɔ i yɛrɛ ma i ni mɔgɔ min bɛ kuma la i ma fɔ o ma kelen filanan ye mun ye mɔgɔ dɔw bɛ yen olu y'a kuma tɔ dafa parce que umaru bɛ mun fɔ a b'a fɔ waati min na k'a fɔ ko an kan ka an sen ka don fɛn na asidi la a b'o kuma min fɔ umaru b'a fɔ k'a fɔ ko an ma bila yɔrɔ si a ko yɔrɔjugu yɔrɔjugu ye min ye e de bɛ k'a tɔ dafa e de b'a kɛ hakilina ye mɛ yɔrɔjugu ye jumɛn ye kumajugu bɔra fan jumɛn fɛ kumakan kolo bɔra fan jumɛn fɛ kuma bɔra fan jumɛn fɛ min ye dankari kɛ wulikajɔ min kɛra o de ye kuma ye an bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna dɔrɔn k'a fɔ mun de nana ni nin ye dɔwɛrɛ foyi tɛ a fɔra de ko mars 91 ko mɔgɔ minnu binna ko fatɔw zon ani lakalakatɔw de tun binna ko kalandenw yɛrɛ ko kun t'a kɔnɔna la o de kuma fɔra fatɔw ni lakalakatɔw ni zon olu fana ye malidenw dɔ de ye mun man ka ci la nka nin yɔrɔ kelen na an bɛ se ka dalu caman de di mɔgɔ ma maliyɛn caman de bɛ se ka dalu caman di hali bi dɔw ma k'u ka bana furakɛ la hali bi dɔw joginda a b'u la hali bi mɔgɔ 200 ni kɔ mɔgɔ 700 ni kɔ o de banana mɔgɔ 200 ni kɔ o de dajira donc o min kɛra wele bilala mɔgɔ minnu fɛ olu mɔgɔ si tɛ se ka sunɔgɔ n'u ye nin kuma bɛɛ o de kama a ma bala n'an ka PPR kɛnɛ kan a ma bala n'an parce que olu bɛ mɔgɔ fɛ minnu ye wele bila mɔgɔ ma ka bɔ donc wele bila fɛn fɛn ma mɔgɔ si tɛ se ka kɛ bi k'a fɔ k'i bɛ sunɔgɔ nin waati in na o tɛ se ka kɛ
donc an bɛ min fɔ malidenw ɲɛna dankarila an ka jamana dɔ fɔlɔ n'o y'an ka histoire ye dankarila la dankari kɛra an ka su minnu binna olu ka mémoire dankari kɛr'u la dankari kɛra ayiwa malidenw minnu bɛ yen nɔ k'u ye kasara sɔrɔ ni olu ma kɛ mɔgɔ binnen mais n'olu ye victime ye dankari kɛr'u la o tuma ni o dankari kɛra an bɛna an sigi k'an bolo d'an sen kan k'o ko mafilɛba o de kama bi an b'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ partisani nimɔgɔso a bɛna ɲɔgɔn ye dɔ boloda ɲɔgɔn ye kɔfɛ taasira kan ka kɛ min ye an bɛ bɔ kɛnɛ kan ka taasira fɔ maliyɛn na sabula ka d'a kan an tɛna siran bagabagali ɲɛ an tɛna siran kasoladon ɲɛ dɔw bɛ yen nɔ olu ye garizigɛ sɔrɔ ka bi sɔrɔ mais PPR ni Umaru ni ɲɔgɔnna dɔw bɛ tɔɲɔgɔn dɔw bɛ kaburu kɔnɔ bi olu dɔw bɛ kaburu kɔnɔ bi donc an tɛna siran kasoladon ɲɛ an tɛna siran bagabagali ɲɛ an tɛna siran intimidation sugu foyi ɲɛ an bɛna labɛn sabati walasa ka histoire ka restituer a kɛra cogo min na an bɛna labɛn sabati walasa mɔgɔ minnu fagara ko mɔgɔw ka se k'u hakilina fɔ ko hakilina kelen ko kana ɲɔgɔn jamana kɔnɔ ko fɛn bɛɛ ka se k'i ta fɔ an bɛna labɛn sabati walasa o taabolo nin dan kana kara la n'o ye bɛɛ y'a ye an b'o baara de kan donc an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'an bɛ kan na an jɔlen bɛ yan nɔ bi an bɛ ka docteur Umaru Mariko an bɛ k'an makɔnɔ ayiwa maliyɛn fɛn fɛn b'i yɛrɛ y'a ka kɛlɛ kɔnɔna la fɛn fɛn hakili la ka fɔ ko wulikajɔ in ko jamana kumaboli wulikajɔ don an b'a fɔ bɛɛ ɲɛna i n'a fɔ secrétaire général fɔ bɛɛ labɛnnen ka to minnu ni waati b'u bolo k'a fɔ k'u bɛna ka n'u ka solidarité manifester bi docteur Umaru Mariko ye ani Abubakar Kamara radio Kayira ye ani Sadi ye ani mouvement démocratique populaire ye fɛn fɛn bɛ fɛ ka ka wulikajɔ ka na i ka solidarité manifester bɛɛ ka dɔn k'a fɔ an bɛ nin sɛgɛn na ka na wa an bɔtɔ ti yan nɔ fo waati min na an ka docteur Umaru Mariko bɔtɔ ye wa hali nin kɔfɛ an bɛna ɲɔgɔn ye kɛ taabolo ye mun ye an b'a taabolo yira jamana denw na. hakilila k'a fɔ ko wale a dɛsɛlen tɛ bilen vocal min d'abord fɔlɔ ye mun ye vocal min n'i bɛ fɛ ka a destiner fanga ma i n'a fɔ an bɛ kɛ cogo min na i b'a kɛ public ye docteur Umaru Mariko Sadi ma deli ka a miiriya fɔ fanga la fɔlɔ ani mɔgɔ cɛ kuma a b'a kɛ public ye donc fɛn min ma kɛ public ye i bɛ se k'a fɔ ko destiner don mɔgɔ destiner don a destiner n'a cira mɔgɔ ba a destiner don de ma donc ça c'est clair mais an b'a fɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw ɲɛna minnu hakili la k'a fɔ ko nɛni yɛrɛ la sabula ka d'a kan olu dɔw bɛ yen nɔ olu hakili la k'a fɔ nɛni o t'an ka taabolo ye minnu hakili la ko nɛni yɛrɛ la an b'a fɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw ɲɛna k'a fɔ ko ala kana ko se maa si ma min b'i bila yɛlɛla ye docteur Umaru Mariko yɛlɛ sugu min kɛ ni dusukasi yɛlɛ di ala kana ko se mɔgɔ si ma min bɛ i bila docteur Umaru Mariko bɛ san 60 ni kɔ la bi min b'i bila i kumatɔ ka nɛni dɔ kɛ ka dɔgɔyalima dɔ kɛ ala kana ko se mɔgɔ si ma mais mun de b'a se mɔgɔ ma i ye mɔgɔ minnu wele n'olu bɔra n'u binna n'olu dɔw fagara n'olu dɔw b'u ka bana furakɛli la hali bi ni lagosi tara k'olu sɛgɛrɛ n'olu ka wuli ka jɔ n'o donna bɔgɔ la o tuma kɔrɔ k'a fɔ ko layidu min tun bɛ ni su cɛ i ye mɔgɔw labɔ ni waleya min ye i m'a matarafa donc an b'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna waati wɛrɛ an bɛna ka na latuguli wɛrɛ kɛ ka kunnafoni di maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ kan de la fɛn fɛn b'i yɛrɛ ye docteur Umaru Mariko ka kɛlɛ kɔnɔna la aujourd'hui plus que jamais Umaru Mariko a besoin de votre solidarité ɔkɔli karamɔgɔ a yɛrɛ minnu ka kɛnɛ kan bololabaarakɛlaw a yɛrɛ minnu ka kɛnɛ kan sɛnɛkɛlaw a yɛrɛ minnu ka kɛnɛ kan minnu ka so cira radio Kayira minnu ka kɛlɛ kɛ o bɛɛ de b'a yɛrɛ ye nin docteur Umaru Mariko kɛlɛ la n da sera min ma n da ma se min ma et aujourd'hui docteur Umaru Mariko a besoin de votre solidarité agissante et donc n y'a fɔ cogo min na waati nata la an bɛna latuguli wɛrɛ kɛ ka ɲɛfɔli wɛrɛ kɛ jamanadenw ɲɛna n b'a kɛ to da kuma kan yan nɔ ani cɛ bɛ tulo majɔ la ina fɔ yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na Umaru Mariko fana n'a nɔ ye ɲɛfɔli kɛ bukali ko in kan a perefeerela an bɛ ka da la halisa Umaru Mariko ani Buba fana ani mɔgɔ wɛrɛ dɔw interpellé la kan kɔnɔna na donc hukumu de kɔnɔna na an bɛɛ bɔra bi ka na kunnafoni jɛlen ɲini k'a d'aw ma Sunemcom page Facebook sanfɛ donc an b'a fɔ ye ko restez connectés n'Ala sɔnna an b'a la ka mɔgɔw ɲini kelen k'u ɲini ka hakilina ye mun ye Umaru Mariko ka interpellation kɔnɔna na ani Buba fana ka
démocratie kɔnɔna na u b'a fɔ an ye n'ala sɔnna donc Amina ale yɛrɛ fara ɲininka ne fa ye na mun ye mun ye bi Ana Umar Margo ni munnu welelen don na olu ka ko de. e yɛrɛ kɔni ye jumɛn de faamuya ko in na Ko kuma ma wuli kun jɔnjɔn dɔn. Ma wuli kun jɔnjɔn dɔn. Ma kɔni b'a dɔn Umar Margo démocratie an ka fɔ bi k'an bɛ taa a dɔn ta bɔ ta kalabili sera ka kɛ a ma sera kɛ ni Umar Margo sen bɔ a la tɔ b'a di. Bon n'a fɔra ko ka kɛ démocratie fanga kɔlɔlɔ ka so ma Ala ma mun ye ka chance sɔrɔ ka Umar Margo ye kɛlɛ minnu kɛ an ma se ka chance sɔrɔ k'o ɲɔgɔnnaw kɛ mais ni Ala ye ko s'u ma an bɛna u nɔfɛ ka se ka n'an yɛrɛ racheter u nɔfɛ u dɛmɛ u bɛ Mali mun kɔ u bɛ fɛ Mali ka kɛ cogo min na Mali ka kɛ ten c'est mɔgɔ min don a yɛrɛ bɛɛ kun ci le seul kabini seta ye hali mission minnu filɛ Mali la ni Umar Margo fɔlɔ de bɔra k'a fɔ ko ni mission onusienne nana don o don k'u tɛ taa o don an y'a fɔ a minɛ ka kɛ mɔgɔ sugu bɛɛ ye bon n'a fɔra fɛnɛ ka tila k'a fɔ bɛɛ y'a fɔ an ka hakɛw an b'a bisigi ten n'a wulilo hakɛ kɔnɔna la an bɛna soutenir fɛnɛ a k'a dɔn k'a kelen tɛ k'an bɛɛ de don parce que n'i y'a mɛn duga bɔ n su kɔ ta i b'a fɔ ko bɔ an bɛɛ su furu bɛ bɔ ale la a bɛ se ka nafa wɛrɛ la n'a sɔrɔ kuma minnu fɔra n'o don an kɔni nana ka na tiɲɛ de dɔn wa an bɛ o sigi de la yan wagati min na an k'a kɛ i n'a fɔ Umar Margo yɛrɛ kɔni ɲɛ b'e la e bɛ se ka lase jumɛn s'a ma pour que k'a yira k'a fɔ i ka soutenance bɛ a yɔrɔ a k'a bila kunna minnu bɛ yan olu dɔrɔn tɛ quoi minnu bɛ so Umar Margo bɛ bɛɛ dusukun na minnu bɛ kɔlɔnkɔnɔ na Umar Margo bɛ dusukun na n'i y'an ka cikɛlaw yɛrɛ ni sɛnɛkɛlaw jateminɛ Umar Margo wuli ka jɔ min k'u dɛsɛ Umar Margo ye fɛn caman bali hali an ka finitigilakaw ka kɛlɛ caman bɛ Umar Margo y'o kɛlɛ kɛ donc Umar k'a bila kunna dɔrɔn mun jɔlen bɛ a kan'o jateminɛ dɛ minnu bɛ so olu dusukun ka bon a ma hali minnu bɛ yan parce que Ala ma waati nɔgɔya bɛɛ bolo donc a k'a bila kunna dɔrɔn on est là on lui soutient n'Ala ye min bɔ a la an kɔni bɛ yan an b'a kɔ wa an b'a dɛmɛ tiɲɛ kan wa a bɛ kɛlɛ min na ka continuer Mali bɛ laban Umar Margo ta in ma a y'a bolo jɔ yɔrɔ o yɔrɔ tile bɔra yen i yɛrɛ fɛ u ye Umar Margo interpellé mun dɔrɔn de kama ko a ye vocal dɔ de kɛ o de u y'a interpellé o vocal ninnu ko ko a ye vocal dɔ de jaabi n'a ye mun ye o kɔnɔ bon olu bɛ kuma filanw ye mais ne kɔni b'a dɔn sariya t'i wuli abada ni kun dɔ t'a la an bɛ yan o kun dɔ de kama donc n'a sɔrɔ kɛra min ye mun de bɛ fɔ a kɛra des mesures tara kama fɛn mesure de garde tara kama o a kɛra a bilala ka taa so a kɔni wulila kun min kama officiellement o ma fɔ mais n'o fɔra n'o ni an ka sarakisɛw bɛ bɛn an b'o lajɛ an kɔni jɔlen an kɔni Umar Margo kɔni ye mɔgɔ min an dalen b'a la ka se fo bi ma cogo min na a bɛ kuma fɔ a n'a ka daluya bɛ ɲɔgɔn na o y'an ka danaya ye wa an b'a bisigi fɛnɛ ka b'o kɔnɔ wa an tɛ b'o kɔnɔna la fɛnɛ vocal min kɛ est ce que i y'a lamɛn wa Umar Margo ye vocal fɛn fɛn kɛ ne y'a bɛɛ lamɛn mais vocal kɔlɔlɔ ye mun ye vocal kana n'a fɔ yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na partisani mɔgɔw bɛ yan nɔ a yira k'a fɔ ani maa minnu kɔni jɛra ka AMP kɔni olu kɔni fana bɛ communiqué kɔni kɛra u y'a yira n na k'a fɔ olu kɔni nana u ka président kɔni soutenir ko tiɲɛ a n'a nkalon olu kɔni fana nana o dɔn ko barisa a k'a yira n na k'a fɔ ko Bukari ko min Bukari ma kɛ Biko Bukari ye wa a yɛrɛ k'a fɔ ko kumakan fila kɔni tugu ɲɔgɔn na a yɛrɛ ka mɔgɔw kɔni donc an b'a fɔ ɲɛna k'a fɔ ko an bɛ ka dala halisa ɲɔgɔn ko min bɔra ko la
école